وبجت من الليندو. لماذا؟ لأن المراقب، لأن الرقيب هو الله. سبب بارك فألا بك يكونترولي، ألا بك يكونترولي، ألا بك يلاجي، ألا كلبيلا. سبحان الله. وتما مراقبة الله تعالى وبنا يكن ينما يكون ألا كقول بكل سيلندو إبلو، أكاكما كان لا كل سيلندو إبلو، ألا يمريا منون ديما أولو لا كل سيلندو. ayi balika bo fem minu ma ibi ko lu fene jatemine utma ikanya na maya bita ta chogola mi na bi soro insha Allah ala ka jembi ya kono e ma ye jamana di nyuma abi jamana ka sharia labato e ma ye ma min kera chauffeur nyuma nye na be boli fen kono e ma ye abe code de la route aba gasisiki aba respecter pano minu be srala abi ka bela jelen jatemine muna akana ta kasara se ayerema walma ka kasara se mogowerema walma ka kasara se jamanama tuma oye mogoye abeka jatemine ke hadama dewnye sira do bla duniya kono ale bo sira ale bo bunye o sharia labato chogomina wala sa kana yere la kasara ka mogowere la kasara mbalmo. Fama baluka billahi rabbil alamin. Allah ta'ala yisra min yira anna noye as-sirata al-mustaqima kibla dunia kono ki balo ki ka tugu oko ka klaka fendo bla ko ka sharia ye ki ko lu laje wala say ka sabati wala say ka nye wala say ka dlan wala say ka ke albulo jombay. tuma min huna ta'ti muraqabatu Allah ta'ala kabnu yorola silam muso aka kan ika alaka kuma kan kolosi ika fotawla nimbi be alamawa ika ketawla nimbi be alamawa ika ka jatemine ke ula subhanahu wa ta'ala. Mbalma woni sigilika ka jatemine o yara kolosi min binna ibolo alaka kuma ula ani alaka yamaru ya ko ni alatana mako ibolu jatemine min ke ko lutoy abika sabuye femmi mandi alaye ibi yere minala ibi yara kolosi sirawla Allah ta'ala amandaye ikatu sira minuna ibike ki yara kolosi ulula udla subhanahu wa ta'ala aya togo dama togo baw kangali ala welinuye kangali ala dilinuye me togo wero be ala togo nununa min asma'illahi alhusna ni yolu laje ulu yere don abi srandi abi jorodi otuma ni yolu togo famunya e yere de bike contrôleur ye yere la ki yere kolosi ki yere garder o togo do e jumenye raqib masami be jonka ko le bela jelen la kolosi kuma ya fanye tugo mi suratu nisa kono nana inna allaha kana alaykum raqiba ikado ala ale de yaw kelengelen bela jelen kolosi bagaye de tumani ala ye la kolosi le bagaye balmaw kolosi baga babila de ni ala ye la kolosi baga baye fente dogo ala la de ni ala kere la kolosi baga baye fente ke ala ko ni ala keri ila kolosi baga baye ikado ikanki yere jatemine fota ani ketala o togo do ye jumenye ala ba fa yere ma togo mina ko sami fembele jeli meli masayi aladi. Allahu akbar. Kando yira dunia kono kabinu kunu fo bi ika kando yira ko kambi se ka fo ko masaka dunia to kan kono nana o masate ala ede ala togo mi wera fene be basir masami ye fembe ye bagaye fente dogo masamina sana kono fen dugu fara wolo fla na koro fen femin dogo lendo dogola femin bangelendo nimbele jele ye bagaye alaye al alim masamina be kodon al khabir masamin kibaru ya lendo ni ko bela jele nye min temena min be ani min yere make folo shahid fembe shiri yara masami mbulu tuma nin togo minun be alala nin togo donu bi jonsra abatu ibi alaka dan kolosi ibi kuma min fo hal ni karsa teike ala kulubila ibina ke wale min ke hal ni ma teike ala nyebila otuma juguma min bi kono ala ba don abla kana se mogoma ngani ya nyuma min bila hal ni mogo ma don ijilaja ala nyebila ala ba don
ata alai tuma Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ bɛ hadamaden labaara tan de a b'i dilan tan de k'i ka mɔgɔw ye mɔgɔ min bɛ kɔlɔsili kɛ a yɛrɛ la ka jateminɛ kɛ a yɛrɛ la i n'a fɔ n delila k'a fɔ aw ye an ka sigida dɔ la n'i ye lajɛli kɛ siradaw la polisi minnu bi jɔ sirada la ka kɔlɔsili kɛ ka jateminɛ kɛ bolifɛnw boli cogoya la nin ka teli wa nin ka suma wa nin bɛ ordre la wa nin bɛ cogo di nin bɛ cogo di o tuma na silamɛ n'i ye jateminɛ kɛ ala ka kumakanw na ala tɔgɔ minnu filɛ n'a ye olu yira an na k'olu wele a yɛrɛ la tiɲɛ tiɲɛ de don ala y'a fɔ cogo min ala bɛ ten de dɛ mɛli masa don kodɔn masa don a kibaruyalen don ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye foyi ma dɔgɔ a la fɛn tɛ k'a kɔ ne y'olu lajɛ ka ban e yɛrɛ de bɛ kɛ i yɛrɛ ka polisi ye k'i yɛrɛ lagarde k'i yɛrɛ lakɔlɔsi o ye fɛnba ye ni balimamuso ye ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ o bɛ kɛ fɛn ye e bolo min a b'i ka ko diya ala ye sabu tuma o tuma e bɛna ye fɛn min man di ala ye e kɔlɔsilen don o la k'o to yen tuma o tuma fɛn min ka di ala ye e b'i teliya la walasa i ka ala ka jɛn sɔrɔ i bɛ teliya ka taara o ma mun b'o kɛ muraqabatullahi ta'ala fi hayatiki ka ala ka danw kɔlɔsi i ka ɲɛnɛmaya la ɲɛnɛmaya min ala de y'a kalifa i ma k'a d'i ma ɲɛnɛmaya min a bɛ ban don min i t'a dɔn ɲɛnɛmaya min tile 2 de don bada tɛ o tuma i jilaja ne balimamuso i k'i janto o yɔrɔ la su ni tile bɛ taa ni ka segin na la'alla su dɔ bɛ yen a tɛ k'i ɲɛna walima tile dɔ bɛ yen a tɛ k'i ɲɛna ɲɛnɛmaya min i b'a kɔnɔ ɲɛnɛmaya in di ala ma i ka ala dɔn a kɔnɔ i ka ala janya ko k'a kɔnɔ a miniti kelen o miniti kelen a eri o eri wagati o wagati i k'i jilaja i seko la fattaqullaha mastata'tum siran ala ɲɛ k'i ka ɲɛnɛmaya di ala ma san balimamuso n balimaw ala ye fɛn d'e ma a ka ca dɛ ala ye fɛn min d'i ma ne balimamuso e bɛ se k'a jate wa ala ye fɛn min d'i ma ala ka jɔnmusoni e bɛ se k'a sara wa ɲɛnɛmaya min n'i bɛ ka ala sɔsɔ a kɔnɔ jɔn ye ɲɛnɛmaya in d'i ma ne ko ni ala ye ɲɛnɛmaya in b'i bolo don min na jɔn bɛ se k'i segin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ karisa ni karisa taara dɛ olu tun ye place batigi ye kabilaw kɔnɔ olu tun ye place batigi ye jamana kɔnɔ o dɔw taara denmisɛnninya la olu dɔw taara hali banamu minɛ fɛn min mɔgɔ ma se k'u lasegin ka na ɲɛnɛmaya in kɔnɔ wa ɲɛnɛmaya in ye ala ka fɛn dilen de ye wa ɲɛnɛmaya in ye ala de ta ye khalaqal mauta wal haya saya ye ala ta ye cogo min na dɛ i bɛ ɲɛnɛmaya min na ala ta de don wa ne bɛ fɛ an k'an ka ɲɛnɛmaya la saniya ten ne balimamuso ka kɛ fɛn ye fɛn min ka ɲi n'a ka sani ɲɛnɛmaya da ka gɛlɛn dɛ e m'a ye n'i bɔra ɲɛnɛmaya in kɔnɔ segin tɛ k'a kan ɲɛnɛmaya da ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ man kan tɛ ka farati i ka ɲɛnɛmaya ka latiɲɛ ten o tuma b'a ɲini alahu taala fɛ ala min ka se kɔrɔtalen don ala ka ne ni aw la faamuya ya rabbi nin kuma ninnu na kuma ninnu ala k'a kɛ ne ni aw nafalan ye alhamdulillah n balimamuso an k'a dɔn fɛnɛ subhanahu wa ta'ala ala ka fɛnw bɛ yen fɛn minnu bonyɛnen don ala bolo i janto olu fɛnɛ na i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i komi n da bɔra aw la k'a fɔ aw ye alquranul karim kitabun azim kuranɛ ye kitabu ye ala y'a bonya k'a kɛ nɔrɔ kitabu ye ka barika don ala k'a kɛ kanda kitabu ye n'i bɛ fɛ ka kanda ɲini kuranɛ ta i ka baara kɛ n'a ye ala b'i kanda n'i bɛ nɔrɔ ɲini kuranɛ ta i ka baara kɛ n'a ye ala bɛ nɔrɔ d'i ma a b'i kɛ mɔgɔ ye nɔrɔ bɛ maa min bolo wa ala ye kuranɛ kɔrɔta dɛ nka fɛn bonyɛnen minnu ala y'u bonya i k'i jilaja i ka bonya ka se olu ma ala ye fɛn fɛn bonya i kana dɔgɔya dɛ Quran b'o la ala ka kuranɛ ba yɔrɔw bɛ yen yɔrɔ minnu bonyɛnen don ala bɔ ye komi aw b'a kalama Makka al-Madina o yɔrɔ minnu ni ala taala y'olu bonya misiriw b'o la i k'i jilaja i ka bonya ka se o yɔrɔw ma maa minnu ala b'o garisɛgɛ don Makan taga la ani Madina taga la n'i taara yen i t'i yen bonya k'a fɔ ko yen jamana ye maa ta i b'a bonya ko ala de ka yɔrɔ bonyɛnenw don wagati minnu ala taala ye a wagatiw kɛ a yɛrɛ bolo wagati baw ye i komi n'a fɔ sunkalo aw yɛrɛ b'a dɔn seli donyaw fɛ seliba ani seli fitinin seli wagatiw an k'an jilaja o wagatiw ye wagati bonyɛnen de ye
silamɛ kan k'a dɔn nin wagati ye ala ka waati de ye an k'a boɲɛ seli wagati mana se juma seli wagati mana se seli welela i jɔ n ka nin baara in bila seli jɔtuma sera i jɔ n ka nin baara in bila ala ka baara in tuma sera yani ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub ni maa o maa kɛra i bi ala ka fɛn boɲɛnenw e b'olu boɲɛ ala ye maa minnu boɲɛ i ka tɔɔrɔ tɛ se u ma ala ye maa minnu boɲɛ sabu u bɛ ala dɔn u bɛ ala fɛ u bɛ ala ka baara la u bɛ ala ka kumakan lase ni tiɲɛ ye u tɛ ala janfa u tɛ ala ka diinɛ janfa u tɛ rasulu janfa o maa minnu bɛ yen n'i y'olu boɲɛ i ye ala boɲɛ dɛ wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub ala ka fɛn boɲɛnenw kabini mɔgɔw la rasulu sallallahu alaihi wasallam ala y'a boɲɛ ala y'a kanu a ka kan silamɛ bɛɛ ka rasulu kanu k'a boɲɛ k'a tiɲɛtigiya ka tugu a kɔ k'a ladegi i kana fɛn da a ta kan i kana tɛmɛ a kan n'a ye min kɛ i ka da o ma rasulu de b'a dɔn mɔgɔ tɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ rasulu kan o kisi nɛɛma b'a ye i diyara ala ye cogo cogo n balimaw rasulu ka di ala ye ka tɛmɛ i kan ala ma fɛn min di rasulu ma fɛn min di a ka mantonw ma ka n'o di i ka n'o ta o bila allahu akbar e m'a ye fo biye ye wari ye nka a tɛ tɛmɛ wa silamɛ n'i ye diɲɛ baara o baara kɛ i b'a da ni rasulu ta ye k'a d'a ma o de ka hɛrɛ b'o de la ala k'a ni sawaba bɛn ni balimaw ni badenw ya rabbal alamin o la n balimaw ala ka fɛn boɲɛnenw maaw la ala ka fɛn boɲɛnen yɔrɔw la ala ka fɛn boɲɛnen wagatiw la jɔnni k'i jilaja i ka nin bɛɛ lajɛlen boɲɛ sɔrɔ k'a bila a kɛcogoya la ala ye nin boɲɛ n b'a boɲɛ ala yɛrɛ de kosɔn nin bɛ ala ka baara la n fɛnɛ b'a boɲɛ o kama maa minnu kɛra u bɛ ala dɔn u bɛ siran ala ɲɛ u limaniyalen don ala la ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min sabu ala ko maa minnu bɛ siran ala ɲɛ olu de y'ale teriw ye in awliya'uhu illa almuttaqun minnu bɛ siran ala ɲɛ dɛ k'olu de y'ale teriw ye tuma mɔgɔ man kan tɛ k'olu dɔgɔya mɔgɔ man kan tɛ ka bila olu la mɔgɔ man kan tɛ k'u dɔgɔya k'u kɛ fɛn dɔ ye k'i bi su ka bila u la walima ka maa wɛrɛ su ka bila u la olu fɛn dɔ ye min bɛ don i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi u la kosɛbɛ ala k'an ni sawaba bɛ ya rabbal alamin n balimaw n badenw an k'a dɔn alhayatu ma Allah atyabu hayat wa as'aduha ka ɲɛnɛmaya kɛ ala nɔfɛ cogoya la min ka di ala ye fɛn man di k'a bɔ allahu akbar ɲɛnɛmaya man di k'o ɲɛnɛmaya bɔ hakilisigi b'a kɔnɔ n'i balola n'i dusukun ye ala nɔfɛ fɛn min ɲɛnɛfin t'i la ne balimamuso n'i dusukun bɛ ka balo ala nɔfɛ fɛn min kamanafili t'i bolo alhayatu ma Allah ala k'an balo ala nɔfɛ k'an ka ɲɛnɛmaya kɛ ala ye ala ka se kɔrɔtalen don o la u bɛ ɲini an fɛ tuguni u bɛ tɛmɛnen kɔfɛ al-istiqamatu ala dinillahi ta'ala بفعل الواجبات والأوامر وترك النواهي كي كما يمين كلينين على كديننا إكلين على كديننا أودي بك سوية إبه سباتي كو جل يرى تشوغو وتشوغو إكا سباتي أودي إكا كلينين ياي وكلينين يفنى أودي بناني كسباتي وكلينين يمين فلاني بفعل الواجبات fɛnw minnu Allahu Taala ye yamariya di fɛn minnu na i jilaja i ka baara kɛ ni olu ye ala ye an bali ka bɔ fɛn minnu na i jilaja i k'olu to yen yamariya minnu Allahu subhanahu wa ta'ala a y'olu di a ka jɔnw ma n'o ye baaraw ye minnu wajibiyalen don n'i y'a ɲininka a ka ca la caman b'a fɔ ko seli n'i ye dɔwɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko sun n'i ye worokiya ɲininka u b'a fɔ ko hiji tiɲɛ don nin bɛɛ ye ala ka yamariya ko dɔw de ye ala ye nin bɛɛ fɔ jɔn ye nka jogo min fɛnɛ filɛ nin ye jogo ye fɛnba ye ala bolo dɛ jogo ti ko fitinin ye dɛ tiɲɛ fɔli i ka kɛ mɔgɔ ye min ladiriya b'i bolo i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ hinɛ i ka kɛ mɔgɔ ye min sabalilen don nin bɛɛ ye fɛn de ye min bɛna ni tilennenya ye wa nin bɛɛ ye fɛn ye minnu ye fɛn ye Allahu Taala y'a ɲini an fɛ
ikomi an ka sigida dɔ tɛmɛna an delila k'a fɔ silamɛmuso bɛ se k'i yɛrɛ ladilan k'i yɛrɛ labɛn ni fɛn min ye o ye jogobaw ye jogoba minnu silamɛya yɛrɛ tɛ taa olu kɔ wa an k'an tilen Ala ye a tɛ taa jogo ɲumanya kɔ dɛ ne balimamuso k'i tilen Ala ye ka diinɛ sabati a tɛ taa jogo ɲumanya kɔ dɛ k'i tilen Ala ye ka diinɛ sabati a tɛ taa tawhidu kɛ cogo ɲuman kɔ dɛ k'i kɛ Ala ye ka diinɛ sabati a tɛ taa sabali ni majigin kɔ dɛ ne balimaw Ala ka sabati di an ma n'o kɛra tuma o tuma fɛn min yilan tɛ na i dusukun na diɲɛ n'a modèle kura bɛ dugujɛ o dugujɛ ni ma tilen i bɛ cɛrankun dɛ dugujɛ o dugujɛ duniya bɛ fasi kura bɔ ka yira hadamadenw na shetana bɛ modèle kura bɔ ka bila hadamadenw ye nka i tilen Ala ye o de b'i sabati i dusukun tɛ bɔ a nɔ la i hakili sigilen don i b'a dɔn nin ye Ala ta ye ne bɛ to o de kan hali ni mɔgɔ ma fara an kan nin min filɛ nin ye ne tɛ taa nin nɔfɛ dɛ o la sabati o de ɲininen don an bolo an k'an jija an ka sabati kosɛbɛ Ala ka se kɔrɔtalen don a ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir ni aya jiginna tuma mina ibnu abbas ya lakale cogo min ko a gɛlɛyara alakira ka sallallahu alaihi wasallam ka tɛmɛ kuranɛ aya bɛɛ lajɛlen kan aya sima jigin an kuntigi ka sallallahu alaihi wasallam min y'a masiran k'a lajɔrɔ k'a hami ka tɛmɛ ni aya in kan fo alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ka kuma lakalitaw la shayyabatni hudun wa akhawatuha ko suratu hudu kɔnɔ kumaw ko y'ale kunsigi jɛ suratu hud kɔnɔ kuma minnu b'a la kuma minnu bɛ suratu hudu kɔnɔ a n'a ɲɔgɔnna sura wɛrɛ minnu bɛ yen ko kumakan ninnu y'ale kunsigi jɛ kunsigi jɛra rasulullah sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ a si ma taa yɔrɔ caman dɛ o tuma balimaw o aya min filɛ nin ye ni Ala y'o f'a ye o kɔrɔ ye Muhammad fastaqim i tilen Muhammad Ala ka yamariyaw kan i tilen Ala ka sira kan i tilen Ala ka baara la kana jɛngɛ dɛ fastaqim i tilen i dusukun na i tilen i kɛwalew la i tilen komi Ala y'a f'i ye cogo min kama umirta komi Ala y'a f'i ye cogo min